Kabi ji minnu na n'an bɛ a min, i ka taa Ala wele an ye, sinon sanjiko gɛlɛya bɛ yen dɛ. Masa Solomana wulila ka maaw fara ɲɔgɔn kan. O kɛra tumana min na, u bɛ ka taa waati min, Solomana, Ala tun ye dɔnni d'a ma, a tun bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen kumakan mɛn, bari Ala tun y'u bɛɛ don ale ka mara kɔnɔ. Solomana ko a y'i jɔ. U y'u jɔ yɔrɔ min, Solomana y'i tulo dɛn. O y'a sɔrɔ digiɲɛ dɔ bɛ yen, digiɲɛ musokɔrɔba dɔ. A y'a ye Solomana n'a ka jama bɛ ka taa jumɛn la? U bɛ ka taa Alahu Taala wele de, Ala ka se ka ji d'u ma, bari tɔɲɔ cayara, tiɲɛni cayara dugukolo kan. Ala tun y'a ka sanji tigɛ. O kama, n'i bɛ se ko la waati min, o ka k'i siran kuma ye Ala ɲɛ. Nka maa dɔw bɛ siran Ala ɲɛ waati jumɛn? Ni Ala ye balaw bin u kan. Maa dɔw bɛ siran Ala ɲɛ waati jumɛn? Ni Ala ye lajarabi bin u kan, kabini nafolonin min b'u bolo, n'o nafolo kasara dɔ dɔrɔn, u bɛ segin Ala ma o yɔrɔ bɛɛ. Mais tuma min na ni Ala ye se k'u ye, u bɛ ɲinɛ Alahu Taala kɔ. Ala ye se d'i ma waati min, o waati i hakili kan ka jigin Ala la. N'o kɛra, Ala b'i ji di. O de ye barikada ye. Ala ko ten: n'a ye n barikada, n na aw ji di. O tuma na, ayiwa, masa Solomana y'i tulo dɛn. A y'a ye dɛngɛnɛ in dalen don a kɔ kan, k'a sen fila da furabulu kɔrɔ, k'a sen fila jan sanfɛ tan, a bɛ ka Ala wele. Aa, a ko: yafɛ ya danfɛnw tigi, ya masa Solomana ka Ala, ya anw dɛngɛɲɛw tigi Ala, ya jinɛw tigi Ala, Ala, n b'i wele. Danfɛnw filɛ nin ye, i ka jɔnw don, u bɛ ka wuli k'u bɛ t'i deli jiko la. Ala, n b'a ɲini fɛ, Ala, i ka ji d'u ma, ji min n'a tɛ kɔtigɛ. Masa Solomana ye nin dugawu in mɛn waati min, a ko a ka jamaw ma, a ko: dugawu banna o, an ka segin. E, olu ko: cogo di? E, an yɛrɛ ma se dugawu kɛyɔrɔ la, an bɛ segin? A ko: an ka segin bani, bari ne ye danfɛn dɔ ye sisan, a ye Ala wele, siga foyi t'a la, Ala bɛna san d'a ma. O kɛra tumana min na, n'u y'u kɔ don ka so sira minɛ waati min, Ala ye sanji kɛ k'u bugɔ. U bɛ se so waati min, ji woyola ka ji woyo f'u tilala ka taa Solomana nɔfɛ, Ala ka wele ji ka jɔ. O kama, n'i kɛra senkola ye, n'i kɛra awa faama ye, ko Ala ye masaya kalifa i la, ko Ala ye jɔyɔrɔ dɔ kalifa i la i ka jamana kɔnɔ, fɛn kelen pe bɛ yen, o fara a kan pour que a ka sinsin, o de ye sabali ye. Maa ti kɛ jama ɲɛmaa ye n'i ma sabali. Maa ti kɛ maaw ɲɛmaa ye, fɛn dɔ ɲɛmaa k'a kalifa i la, f'a k'a sɔrɔ i sabali la. O sabali bɛ fɔ mun kama? Bali sabali jɔyɔrɔba de bɛ maa ni Ala subahana wa taala cɛ la. Ala farala maa min kan, o de ye sebaa ye. O kama, an b'o de fɔ bi: diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka ban i la, Ala kelen pe ka sɔn i la, wa e ta de y'a bɛɛ ye. Foyi tɛna diɲɛ kɔnɔ k'a b'i kɛɲɛ. Nka diɲɛ bɛɛ lajɛlen k'a bolo fila fa i la, Ala subahana wa taala ka bɛn i la, i k'a dɔn k'a fɔ e bolo y'a bɛɛ jɛ. O kama, n'i bɛ fɛn fɔlɔ min ɲini, o ye Ala subahana wa taala jɛn de ye. N'i ye Ala taala jɛn sɔrɔ ka ban, foyi t'o kɔfɛ. O kama, n'i kɛra senkola ye, fɛn kelen pe min bɛ yen, n'i b'o fara a kan sa, o de ye sabali ye. Ɔ, n'i kɛra fonisere ye, ko Ala ye da ka se d'i ma k'i bɛ hinɛ maaw la, sabali fara a kan. N'i ma sabali fara a kan, i k'a dɔn i ka fonisereya a tɛn'i nafa dɛ, bari n'e ma sabali, i n'i ka fonisereya in bɛɛ, i b'i kɔsɛmɛ fonisereya la ka maaw kɛlɛ n'a ye. O kama, alikiyama jɔn dɔ, maa minnu kɛra fonisere ye, n'u ma sabali, i k'a dɔn maa fɔlɔ min exemple bɛ yir'u la, o de ye Abdurahmani bun Awfu ye. Abdurahmani bun Awfu, ale tun ye Alakira ka sahaba dɔ ye, sallallahu alaihi wasallam. Alakira ka sahaba min n'a tun bɛ yala Alakira nɔfɛ, Alakira ka kuranɛw haya minnu n'a bɛ jigin Alakira ka wayu ye, minnu tun b'a sɛbɛn ka Alakira dɛmɛ k'a sɛbɛn, olu de y'a kolongolo k'a kolongolo k'a labɛn f'o kɛra sabu ye kuranɛ filɛ an bolo bi. An bɛ Ala fo n'a ye. Abdurahmani bun Awfu, Ala tun ye se d'a ma. Ale ka awa nafolomafɛnw tun bɛ doni ni fɛn jumɛn ye? Ɲɔgɔmɛ 100, faliba 100, falilenkuru 100, sokɛ 100, nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ doni ale ka kasaraw de la, awa nafolomafɛnw na. N'a bɛ bɔ jago la, i b'a ye fɔ poussière bɛ ci ka dugu cɛ ci. Ala n'a ka jama natɔ, Ala nana lajarabi ni maa dɔ ye. Ala tun ye lajarabi bi o tigi kan, ka fantanya lajarabi jugu bi a kan. O tigi taara, a taara sɔrɔ jamakuluba bɛ ka tɛmɛ. A t'a dɔn nin ye maa minnu ye. O y'a sɔrɔ a ye Abdurahmani bun Awfu tɔgɔ mɛn. A nana se jamakulu ninnu ma: aa, ko n nana aw deli Ala kama, aa, fantanya bɛ ne la, maa kuntanya sɔrɔ man go. N'i nana maa fɛ, a k'i sɔn, n'a m'i sɔn, i bɛ kɛ maa kuntan ye. Olu ko: anw tɛ fɛn tigi ye dɛ, i ɲɛ bɛ nin fɛn kasabi la, a bɛɛ lajɛlen tigi bɛ kɔfɛ ka na. A ye jama taama ka taama ka taama, a taara se yɔrɔ dɔ la, a y'olu lajɔ. Olu ko halisa a bɛ kɔfɛ. A y'a ye maa dɔ bɛ fo kɔfɛ, fali dɔ bɛ ka na. O fali yɛrɛ dɔrɔn kelen man ɲi, a tigi bɛ yen, foroko jan b'a kun na, a bɛ ka fali in gɛn ka na. A nana se o tigi ma, a ko: asalamu aleyka ya Ala ka jɔn. A ko: wa aleyka salamu. A ko: n baden, i mago bɛ mun na? A ko: a, e de ye Abdurahmani bun Awfu ye wa? A ko: ne don. E de ye Abdurahmani bun Awfu ye? A ko: ne don. A, a ko: n nan'i deli Ala kama, fantanya yɛrɛ la n na, juruw yɛrɛ la n na, maaw yɛrɛ bɛ fɛ k'an gɛn ka dugu bila. A ko: maa kuntanya sɔrɔ man go dɛ, n'i nana maa deli, n'a m'i sɔn dɔrɔn, i bɛ kɛ maa kuntan ye. A ko: n nan'i deli Ala kama. O yɔrɔ bɛɛ, Abdurahmani bunu Awfu ko a ma, a ko: i ɲɛ bɛ nin ɲɔgɔmɛ in, a n'a so n'a faliw n'a fɛn bɛɛ la wa? A ko: n y'a bɛɛ lajɛlen d'i ma, taa, n ye nin bɛɛ lajɛlen d'i ma. O yɔrɔ bɛɛ, a ka baarakɛden minnu bɛ yen n'u bɛ so ni ɲɔgɔmɛ ninnu gɛn, a y'a bɛɛ lajɛlen sara san fila fila. A ye san fila fila kalo sara d'a bɛɛ ma k'u bɛɛ bila, ka sɔrɔ k'a bolo bɔ nafolo in bɛɛ la ka xaari k'a di awa an balimakɛ ma. O kɛra yɔrɔ min na, a y'i taama ka taa, a n'a ka falinin kelen. A nana se yɔrɔ dɔ la, a tun bɛ sun na. Ala ye Jibirila bila o yɔrɔ bɛɛ ka na tamarokisɛ saba d'a ma. A ko: taa nin di n ka jɔn fonisere ma, a k'a sun tigɛ n'o ye. A y'a sun tigɛ n'o ye waati min, ɔ, a b'o la yɔrɔ min, dugu dɔ bɛ yen, o masakɛw, o masakɛ in ka foro dɔ bɛ yen, o foro bɛɛ de ye tamaro foro ye. Tamaro saba min yera a bolo dɛ, o kama garidiw y'a minɛ. U y'a minɛ ka taa n'a ye fɔ palais na. A taara se palais na waati min, a taara sɔrɔ masakɛ man kɛnɛ. Masakɛ yɛrɛ dan bɛ, banaw b'a la, kuna b'a la, joli b'a fan bɛɛ la, masakɛ dalen don. A ko: faama, k'i tɔɔrɔ la dɛ. Masakɛ ko: n bɛ bana in na, a bɛ san caman bɔ. A ko: yala mun ye se yan? A ko: i ka garidiw ye minɛ, mɛ Ala ye n sɔn tamaro kisɛ saba de la. A b'u ɲɛna ko n y'a tigɛ i ka foro la de. A k'o ti baasi ye. A ko: masakɛ, komi maa ti ba i sɔnna, o nin ye ɲumanya ye k'a d'i ma, nin tamaro kisɛ saba in minɛ dɛ. A ko: n na nin minɛ ɲumanya kama, sinɔn i ɲɛ bɛ foro fɛn o fɛn na, a ko nin tamaro foro in bɛɛ de ye ne ta ye. O yɔrɔ bɛɛ, masakɛ ye bolo don tamaro in kɔrɔ. A ye tamaro in minɛ yɔrɔ min, Ala y'a nugu k'a ka bana ban pewu, k'a segin a nɔ na. A ko: Alahu akubar. A ko: nin ye jɔnni ye? N ka bana banna pewu. A ko: nin ye Alahu taala ka fasamandiya ye, i ye Ala ka jɔn kuma cogo ye. O kama, ni Ala ye fɛn d'i ma k'a bɛ mago ɲɛ jɔnw ye, u mana na i ma cogo o cogo, Ala ka bonya yira. U mana na i ma cogo o cogo, Alahu taala ka fasamandiya yira. Wa i k'a dɔn, maa ka di Ala ye maa min bɛ Alahu taala pilasi bila, nka Ala ya pilasi ka di maa o maa ye, fo k'e sa, i tɛ bɔ i nɔ na. O kama, an k'an janto in na. Fɛn min ye nin se nin cɛ in ma, o de ye sabali ye. O kama, an bɛ sabali fɔ maaw ye, surtout maa minnu kɛra faamaw ye, surtout maa minnu kɛra setigiw ye, surtout maa minnu n'u bɛ maaw mara. Fɛn kelen pe min bɛ yen n'i b'a fara kan pour que i ka taa ɲɛ, o ye sabali de ye. Bari Ala tɛ fara e kan f'i ka sabali. Jɔn tɛ se ka sabali ka Alahu subahana wa taala bɔ. O kama, Ala sabalila sitanɛ kɔrɔ ka se bi ma. Sinon Ala ka danfɛn don. N'a ka di Ala ye, kabi don fɔlɔ min a y'i ba ka Ala labato, Ala tun b'a halaki o don. Nka Ala ko: n b'i to yen yanni waatinin cɛ. O ye waati jumɛn ye? O ye diɲɛ laban de ye. Ɔ, an yɛrɛ filɛ diɲɛ laban waatiw de la tan. Bari Ala kira ye taamasiyɛn minnu fɔ, a ko taamasiyɛn 50, o de kan ka na dugukolo sanfɛ. N'i y'a ye a taamasiyɛn 50 dafala san o san, da la k'a fɔ diɲɛ wuli waati sera. Bari ale Ala kira cili ni diɲɛ wuli waati k'a bɛ komi tile lazara tile waati de. Ala kira cira, Ala kira nana, hijira sigira. Ɲinan y'o san 1400 ani kɔ, an y'o sɔrɔ ka ban. Ɔ, Ala kira ye layidu min ta sa, o de ye k'a fɔ ale manton, manton ɲuman, a tɛ san 2000 dafa dugukolo jukɔrɔ, ale manton ɲuman bɛɛ b'a sɔrɔ yen. A ma janya togo o togo, a tɔ ye san 500 ni dɔɔni. O san 500 ni dɔɔni, i b'o tila sa, i bɛ 300 bɔ a la. Tɔ 200 in, n'o kɛra maa min ɲɛna ka na se 300 dɔ in da la, i ni maaw bɛ bɛn, i tɛ kulusi la bilen. I ni maaw bɛ bɛn, i b'a sɔrɔ hijabu t'u la bilen. I ni maaw bɛ bɛn, u yɛrɛ t'a dɔn u bɛ min kɛ bilen. Ɔ, an sera o waati la sa, an sera o waati la. Bari fini san se bɛ maaw ye, nka u bɛ fini to yen ka taa farafaralen san k'o don u yɛrɛ la, olu de b'u bɔ kɛnɛ kan. I k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ waati dɔ sera. A ko a fɛn fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye? A ko: iza bikati sɔlatu. N'i y'a ye awa seli waati, seli nege bɔra a kɛbaw la tuma min na, n'a waati sera sa, u bɛ ɲɔgɔn sama sama. Nin b'a fɔ: a sera koyi, a tɔ ye miniti 2. A b'a fɔ: ayi, a tɔ ye miniti 4. Nin b'a fɔ: un dɛ, a tɔ ye miniti 6. U bɛ to ɲɔgɔn sama sama la ten, seli waati bɛna tɛmɛ k'u bɛɛ lajɛlen sigilen to yen. A ko n'i y'o ye waati min, ya Muhamadu, i ka da la k'a fɔ waati in sera. Bari inna Allaha indahu ilmu asaa, k'a fɔ diɲɛ bɛ wuli nin don kelen, nin don kelen tɛ tɛmɛ, diɲɛ bɛ wuli, o dɔnni bɛ Alahu taala de la. Alahu taala kelen pe de b'o dɔn a ka danni kɔnɔ. A ma sɔn k'o dɔnni di danfɛn ma. Ala kira min yɛrɛ ka d'a ye, a ma sɔn k'o dɔnni di. O kama, a ye awa zana da kuranɛ kɔnɔ. A ko i k'a dɔn k'a fɔ don dɔ, kafiriw bɛ nin ɲininka k'a fɔ i bɛ ka lahara yɛrɛ min fɔ, n'o ye diɲɛ wuli, a k'a bɛ wuli waati jumɛn ba? A fɔ dɔrɔn: inna Allaha indahu ilmu sa'a wa ma yudrika la'alla sa'a takunu qariba. A ko Alahu taala kelen pe de b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛ wuli don min koyi. A ko nka i ka da la k'a fɔ ni diɲɛ bɛ wuli don min, a na wuli cunkan na dɛ. Ni diɲɛ bɛ wuli don min, a bɛ wuli cunkan na. O cunkan tɛ dɔwɛrɛ ye o, a bɛ wuli don min, i bɛ taa sɔrɔ sugu kɔnɔ, dɔw jɔlen don, u bɛ ka kilow pese, dɔw jɔlen don, u bɛ ka finiw tigɛ ni ɲɔgɔn ye, dɔw yɛrɛ jɔlen don, a bɛ sogo pese la, dɔ sigilen don, a bɛ tasuma fifa la, dɔw yɛrɛ bɛ yen, a bɛ ka nan kɔdɔ nɛnɛ, dɔw bɛ yen, u bɛ ka sanni kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bitigi kɔnɔ. I ka dɔn diɲɛ bɛna wuli ka mɔgɔw to nin lahalaya de la. Wa diɲɛ yɛrɛ bɛ wuli ka maa dɔ to bariso la. I k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ bɛ wuli ka maa dɔ to seli la misiri kɔnɔ. Ala k'an ta k'o ye. O kama nin na sa, ni diɲɛ wulila maa min ɲɛna, ala kunnandi de ye i ka ban a la k'i to Ala wele la. O de y'ala fasamandiya fɔlɔfɔlɔ ye. Bari an bɛ fɛn min fɔ, fɛn min ka gɛlɛn adamadenya la, o de ye laban ye. Sinon daminɛ in tɛ. O maa dɔw b'u si kɛ Alahu taala weleli la, saya bɛ surunya ale la yɔrɔ min dɔrɔn, a bɛ sin ka taa katawba dɔ kɛ ten, a bɛ taa kabayira jurumu dɔ kɛ dɔrɔn, a bɛ sa o kan. O de ye labanko juguya ye. Ala k'an kisi ka bɔ o ma. N b'a ɲini Ala fɛ, juma caman bɛ Ala bolo, Ala k'o d'an ma. Ala k'an sago d'an ma. Ala ka hinɛ an ka taabaw la. Ala ka yafa k'u ma. U y'an kɔn kiti min na, Ala k'a nɔgɔya. An n'u bɛ taa jɛ min na, Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ ciba kanu kama. Sɔli ala rasul. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على اشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. قم إلى الصلاة.